Banabaatɔ ni banabaatɔ somaw ko jugu tɛ maa na, bana de ye jugu ye wa bana langare o ye jiri ye. O kuma min ye kucalakaw fɛ yen farafin dɔgɔtɔrɔ jolen minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ bana ɲɛɲinini n'a furakɛli ma. San o san ninnu bɛ yaala boloda n'o ye tournée région na fo kana se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ma. A ɲɛmaaba o yɛrɛ b'an bolokɔrɔ yan nɔ, dɔgɔtɔrɔ Ousmane Diarra. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, docteur Ousmane Diarra, président de l'association des phytothérapeutes et chercheurs de Kucala. Kucala farafin furabɔlaw faralen ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka banabaatɔw furakɛ Mali région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na fo ka se a dugumisɛnninw ma. An ka wulikajɔ kun ye banabaatɔw ka lafiya ko ye. O hukumu kɔnɔna na ɲinɛ campagne kɛnɛya sugu Bamako an y'a ta ko fɔlɔ o kɛla Yirimajɔ stade du 26 mars yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni mawuludu in ye. Mawuludu kɔnɔna ko ka ca minnu sela k'an lasɔrɔ minnu ma se k'an lasɔrɔ. Maa minnu ye furaw ta fana n'u mago bɛ k'a kurakuraya. Caman ko u y'a kanu vraiment ka segin an ka furaw kan n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka campagne kɛnɛya sugu waleya tuguni rive gauche fana kan. O kama campagne kɛnɛya sugu ta ko fɔlɔ in kɔnɔna na olu ye laɲini kɛ an ka se ka taa campagne kɛnɛya sugu kura sigi u ye. O hukumu kɔnɔna na foire belebele labɛnnen filɛ nin ye an bolo k'a daminɛ nin décembre kalo in tile 15 la ka taa se décembre kalo in tile 28 ma. N bɛ segin a kan décembre kalo in tile 15 ka taa se décembre kalo in tile 28 ma. A b'an sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye place du cinquantenaire kura min filɛ nin ye Badawolo yɛrɛ la BCAO kɛrɛfɛ ni ka ɲɛsin CICB ma. N'i donna foire da fɛ dɔrɔn fara i kini bolo fɛ i k'i tilen dɔrɔn i bɛ farafin furakɛlikɛla kɛnɛya sugu mɔgɔw ye. Ka sabu kɛ bana caman talen don an fɛ ɲinɛ o banaw la. Hépatite B ni C bɛ o la. Caman ko a bɛ furakɛ dɔw ko a tɛ furakɛ mais alhamdulillah ni sela ma i n'a tiɲɛ ye. O kɔfɛ furudimi juguman bɛ mɔgɔ minnu na fo ka kɛ joli ye ɲinɛ tɛ mun na o b'a la infection dogorɔla bana juguman bɛ mɔgɔ minnu na ka taa se fasadimi gwɛlɛw ma ka taa se onchocercose n'an ko a ma ko marabana. Cɛya bana juguman bɛ mɔgɔ minnu na fo ka taa se koko bana ma hali n'a falennen don alhamdulillah. Mais n b'aw hakili lajigin k'a fɔ notre association est autorisée par la loi numéro 04 038 du 5 août 2004 relative aux associations en République du Mali. Récépissé b'an bolo wa nin ye tɔn dagalenba de ye. Wa an ka jɛkuluba in kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'a ka bana furakɛta don. Ni Ala sɔnna ma dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yan u da bɛna s'u ka banaw ma. Ne Ousmane Diarra yɛrɛ kɔni bɛ bana minnu furakɛ o bana furakɛtaw la problème d'hépatite B bi o la problème d'hépatite C bi o la. O kɔfɛ onchocercose mara juguman bɛ mɔgɔ minnu na ni Ala sɔnna ma ne Ousmane Diarra n b'a dɔn kosɛbɛ. Ne yɛrɛ bɛ bana min furakɛ o ye faiblesse sexuelle ani furudimi bana bɛ mɔgɔ min na ne b'olu furakɛ. Ne tɔgɔ ye Dirisa Kone. Ne ka bana furakɛta bɛnnen don kɔnɔna banaw de ma k'a daminɛ nɛnkun na ka jigin fo ka na se infection banaw ma n'an b'a fɔ olu ma ko dogoyɔrɔ labanaw. Ne ka bana furakɛta bɛnnen don o de ma. Ne ye docteur Ismaila Diarra. Kɔnɔna na ne ka bana furakɛta o bɛnnen don koko bana ma a ka ja ka taa se cataracte des yeux ni an ko a ma ɲɛnabugu bana. Ne ye Dirisa Sangare ka bɔ Kucala. Ne ka bana furakɛta o ye pasadimi banaw de a kɛra kɔdimi de b'i la walima tendimi de b'i la ka jigin pasaw fɛ. Alhamdulillah ni sera yan i tɛ pasadimi ye o kɔfɛ Ala sɔnna. K'a daminɛ nin décembre kalo in tile 15 la ka taa se décembre kalo in tile 28 ma. A b'an sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye place du cinquantenaire kura min filɛ nin ye Badawolo yɛrɛ la BCAO kɛrɛfɛ ni ka ɲɛsin CICB ma. N'i donna foire da fɛ dɔrɔn fara i kini bolo fɛ i k'i tilen dɔrɔn i bɛ farafin furakɛlikɛla kɛnɛya sugu mɔgɔw ye. Ni Ala sɔnna ma ni mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira min na o de ye 66 28 16 95 nanzarakan na 76 28 16 95 banabaatɔw Ala ka aw bɛɛ lajɛlen kɛnɛya. Banabaatɔ ni banabaatɔ somaw